Balimaw manifestation ba de be ka kɛ Burkina Faso. Burkina ka caman de bɔra Burkina ni Mali frontière la. O dugumɔgɔ baden de be ka commencer ka bɔ bi ko vraiment ko yɔrɔ ka gɛlɛn. Mali on mena ko tiɲɛ de fɔ ɲɛna. An y'a ye France 24 ni RFU y'a bila. Français ka média u taara bila. Mɔgɔ minnu bɔra ka manifester Burkina u ma bɔ capitaine contrôle la de. U bɔra parce que jatigɛ wale mɔgɔ bɛ bɔ Mali la ka taa attaque kɛ Burkina u ko k'u sɛgɛnna. K'u dɛmɛ. Sinon ma bɔ k'u bɛ capitaine contrôle la non. Maliens aw ni an ka janga a vidéo lajɛ fɔlɔ yani n ka n da don a la a vidéo yɛrɛ dafalen filɛ aw ni an ka lajɛ sɛbɛnni fila yɔrɔ la ko les populations de Djibasso à la frontière avec le Mali sont sorties manifester contre l'insécurité d'après un habitant. La situation sécuritaire est tellement dégradée qu'il est impossible d'aller chier sans avoir une arme. Quand ni be taga nyegena taga la kofo marfa ka kibulu ko ku segena quoi aw ni an ka janga lajɛ. Voilà. Donc, au bel a ici, Burkina ka caman bɔra ou manifestera. Dɔw bɛ ka ta ka kɛ i n'a fɔ capitaine dɛsɛra capitaine ma dɛsɛ dɛ. U bɔra n t'u siɲɛ fɔlɔ ye. U ka bɔli dɔ fana kɛra n bɛ n'o fana yira aw la. U dimina. U bɔra kun min na n bɛ n'o de fɔ dɛ. An ka nin yɔrɔ fana lajɛ. Voilà, agora eu jogo me, porque não fica barca, mas fica barca. Agora, ana de mal bena. Anga eu onde me, só não chega no de baixo. Voilà. Já disse que pode bena kana, ataque Burkina ka joga do mal kuni. Ata mal bena ata tumio. Tayo kama be je résultat le mal. Asa bra ko kan dem. Donc je serai balla malenti do Burkina be ko. Abana. Voilà, ni asko e kaya boka bolo de yoma nga bana ke. Anga kela kene jibuye. Malien bela jele kuma ngi sano donc nya yira bela jele yayi. Ni wu chien flana do be bo. Burkina kaw segara. Moi j'ai dit chapeau aux autorités burkinabé. Voilà be barala, capitaine be barala. Il faut qu'on dise la vérité, capitaine Ibebe barala wallahi. Malien tu sais que Naube ka baraka nyoko bolo ni dokono jelino dokono finindo barabe geleade Burkina be ka jatka wale moko kele nu ngengedi mais Mali be ka keni afangeli madi imala asimi boraka dobo anga bidjela donc a fo moko nyena Burkina ka nunu mabo capitaine contrôle la non o mabo ko capitaine de serafana non ou bora parce que Assimi Goïta ay kuma ina mede Assimi keleme ka accord de keni jatika wale mɔgɔw ye u bɛ buru ni café du Mali la bɛ taa Burkina kaw faga ne amen ni a ye Assimi ko ka go anw ye a ka gɛn ka bɔ fanga la tant que Assimi bɛ Burkina tɛ sécuriser mais Burkina bɛ caman ma ne faamuya o caman bolo ko na Assimi taara Assimi de ye problème ye Assimi de AES problème ye bi et puis Bamako kɛrɛfɛla fɛn fɛn bɛ yen nɔ jatikɛ wale mɔgɔ bɛ yala moto la cogoya muja a yɛrɛ ka an ka nin video fana lajɛ u bo bɔnnen bɛ Mali la fan bɛɛ bi u ye Mali fan bɛɛ ta bi a video fila an ka video lajɛ u bɛ taa misiri kɔnɔnaw la filɛ nin a voilà la video
Ni e bina jaraka mogo de moto la tanto. Ni e bina jaraka mogo de moto la tanto. Abela jele aide. Ni e bina jaraka mogo de moto la. Et pour tout de rode, ou beta fo dugula do nyana bo amena ni ndoma sina. Amena sili auka misiri la. Ou bena o do fana ka sili awa herabishi herabikili. Ou te sran. Bon, ambise ka nunu kele choko jume. Oye malien beka fara nyokon kan. Nyen kale alo koranela Assimi Kelentisi. Les 5 généraux Kelentisi. On ni nami unde tugulembu ko dunu ni balafola o katanai. Sauf la bolikene fle Assimi sera dando adan rod la. Bon ni do ba ko ni barka ba ko abe siga ko ni. Mo be kasola Assimi ko taka bebla. Ka discours kala malio aina farani Assimi kanga mali bobulla ntisi. Mais non. Tu sais danga de di duaude di halala de ne nyamade ni awa karato de o te o sadike oba sombi bi wallahi billahi ita kloyi mali be ka taka droit au mur di nyen kale korale la simitisi anga sanu boro nunu ube ka tokolu minebi ali volu be ka ali lebi bebo kalama. Bon, Burkina ko be tonye fe la bi. Burkina ko be ka barake. Wallahi capitaine be ka seko ke. VDP be Burkina. Burkina surasu be na Mali yere deme kuma chamanga frontière la. Mais jenyonya kuye munya akko kono je ya nyonyi. Capitaine ibe yi kale te négocier ni jatke wale mo Assimi Goïta be jogo ka négocier nous. Mo nuru be shi malla de ka buruni ka femi malla. Oni malien kadi malien de bu balo duma. O be dumuni ke Mali ko be malo kunu du Mali ko ka ta Burkina ka fa Burkina. Ne a fo domu Assimi mai Burkina kacha mabora kane dokoya ita esi fe on balma Burkina bo ko kadine ko jugu o ma famia de Assimi tisedi dami ba mu fle na be ka dami ba kala dami ba ka fsane Assimi wallahi billahi dami ba vomi ke Assimi mogo be se ka Assimi de maya bekele aujourd'hui solution tabou akara gonkil la blade awa kelentisi fana ube ka nega ka kelemisa kelentisi ni ala na kratia awa nani Burkina torantola dondola abangantate malien be ka sebe ka dade tant que Assimi Goïta be ka négociation ni kani marfatigu ye u ku daka sinoko Mali kono ka dese ka marfasa ka dobanga arme ka budget la ani Burkina memo ameo me dondola amangantante aya seba ka da munyu dai dan digi dai dandandi de Burkina bi munyu dondola ba foko no ko merde Burkina be o auté Assimi don Assimi est fenjugudi. Moi j'aime le Burkina Faso. Wallahi. Et capitaine, je n'ai rien à reprocher à capitaine. Capitaine travaille bien même. Wallahi capitaine nga foutite. C'est le Mali. C'est Assimi Goïta. Bon là comment be fait. Ali doso, halo do ka taka accord munu jingé Mali doso jatele ta Assimi bulu. Hali ka VDP kere Mali kono atese kake. Halika marfasa ngadi Mali armée ma halika recrutement ke Mali armée kono ya beke yurugu ni corruption yi jamana milliards be chouin Assimi Goïta kerefe mo odo ko so adama de ni take janfay ala bi baraka bandi mama ni te fe ika manguya soro imabo Assimi na de wallahi ni gera Assimi na ni manguya soro ka fuma tunya mo godi e bora ko